Sigiden 15nan, kunnafoni di, o ye bɛɛ ka hakɛ ye. Bɛɛ kan ka kunnafoni di dicogo min y'i diya, ka taa ɲini ɲini cogo min y'i diya, nka a pereperelatigɛlen don k'a lawaleya ni jɔsen ye, jɔsen minnu yɛrɛ kɔni lawalelen don jamana yɛrɛ sariya senw fɛ. Sigiden 16nan, mun ye hakɛ b'i bolo ka mun ye fɛn dilan i yɛrɛ ye, walima ka ko dɔ ɲɛɲini i yɛrɛ ye, mun bɛ kɛ mun ye seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna la, mun ye maa si tɛ se k'i bali k'o kɛ, nka o fɛnɛ latigɛlen bɛ k'o pereperelatigɛ k'a lakana ni jamana jɔsen dɔ de ye, mun b'a a kiiri kɛ mun ye jamana yɛrɛ ka sariya senw fɛ. Sigiden 17nan, jamana yɛrɛ kɔni b'a lakodɔn mun ye an ka taa ni ka seginw, fo ka taa se mun ye an ka sariya sen minnu bɛ yen n'o b'an ka yɛrɛmabilaw kofɔ, fo ka taa se an ka mun ye tulonkɛw, fo ka taa se mun ye i yɛrɛ bɛ fɛ ka taa sigi yɔrɔ mun na, walima i bɛ fɛ ka tɔnsen mun sigi sen kan, walima i bɛ fɛ ka lajɛba mun kɛ, mun ye o taa ka seginw an'o ɲɛnajɛw, jamana yɛrɛ kɔni b'o o jɔsenw k'o sigi sen kan. Sigiden 18nan, mun ye baara ye ani mun ye lafiɲɛbɔ ye, o kɔni lakodɔnnen don jamana sariya senw fɛ, wa o ka kan ni bɛɛ ye. Wa maa si man ka jagoya ka bila baara la, baara mun t'a nigɔnna baara ye, fo n'a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara mun bɛ kɛ mun ye jamana yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna, walima jamanaden bɛɛ ka laɲini kɔnɔna la. Wa sariya senw de fɛnɛ b'o baaraw kɛcogo k'o fɛsɛfɛsɛ, wa k'o latigɛ anw ye.